wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ aw ka bisimila aw ka émission Mali kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ ni émission in lajɛ aw tɛ stressé wa ni stress tɛ ɲɔgɔn ye bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka artiste dɔ ma a bɛ n bolo kɔrɔ yan n bɛna kuma di a ma fɛn fɛn b'a ka ko la aw ni ne an bɛ bɔ o kalama donc n bɛna kuma d'a ma sisan patron. Non. Ça va bien. Ça va, alhamdoulilah. Am se ka tɛmɛ ni ko ye. N'Ala ka jɛ. I pɛrɛnna. Oui, alhamdoulilah. I bɛ laïsi la. Kosɛbɛ. Lafiya bɛ yen. Kojugu. Voilà ni an ye Mali kunnafoni kɔnɔ. D'accord. Émission tɔgɔ ye Top Star ye. Ok, d'accord. Voilà ne bɛ ɲɔgɔn fɛ komi caman bɛ o ɲɛ b'i la mais o t'i dɔn. Kosɛbɛ. A bɛ se ka kɛ dɔw fana b'i dɔn. Tiɲɛ. Sisan nɔ an bɛna kuma d'i ma i k'i yɛrɛ fɔ an yɛrɛ de. Ok. Cogo min na an bɛ faamuyaliba sɔrɔ i ka kow la. D'accord. An b'a fɔ auzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ tantɔ kɛ jabaru wahidu ye. Ale min y'an bɛɛ lajɛlen na. Ne tɔgɔ Musa Sangare. Mais artiste tɔgɔ ye Birigo Musa. Birigo Musa. Voilà. D'accord. Mais ka bɔ mini i sigilen bɛ mini n'a sɔrɔ i bɛ furu kɔnɔ i denw b'i bolo an bɛ fɛ ka bɔ a bɛɛ de kalama. N'Ala ka jɛ. Ok. D'accord, tɛ problème ye. Ni wolola Birigo. Birigo c'est vers Kita. An ka cercle Kita mais sisan Kita kɛra région ye. L'arrondissement de Sirakoro. Bon, ne wolola yen. N ye mɔ dɔɔni kɛ yen. N nana Bamakɔ. Ala ye sigiyɔrɔ bɛ Yirimajɔ ma. Ala ye sigiyɔrɔ bɛ ma bibi in na. N bɛ Ala fo ka barika da. Musa Bugu Sirafara. Ni sera yen dɔrɔn ni ko Birigo Musa ka ca Ala fɛ. Ne yeli tɛ ko ba ye. D'accord Birigo Musa faamuyaliba sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na. Komi i yɛrɛ ye dɔnkilidalaba ye i b'i seko kɛ kosɛbɛ. Sisan nɔ e yɛrɛ ka dɔnkili ko nana cogo min na i bɛ se k'o histoire ɲɛfɔ an ye. Ok basi tɛ. N bɛ aw fo ka aw yɛrɛ waleɲuman dɔn. Merci. Aw minnu ye ne invité kɛnɛ in kan bi Top Star la. N b'aw fo ka barika da. N'i y'a mɛn muso ɲagalenba i cɛ de farinya na. Exactement. Minnu tɛ san sɔrɔ juru kisɛko. Anw artiste an se ka kɛ fosi ye ni radio ni télé tɛ. Aw de b'anw lancé. Donc n b'aw fo aw ka waleɲuman na k'aw barika da n'o ye fɔlɔ. Ne ye dɔnkili sɔrɔ cogo min alhamdulillah n bɛ Ala fo ka barika da fɛn bɛɛ ye dakan baara ye tubabuw ko ma ko c'est le destin. Ala ye ne dakan kɛ dɔnkilida ye n'o tɛ ne ye waliju bɔnna de ne dɔnkilidala tɛ ne ka surun fɛn bɛɛ dara ne ka dɔnkilida la depuis n fitinin n bɛ dɔnkili da n bɛ kɔrɔfɔ n'a ye fo n bɛ n dogo ka kɛ tun bɛ kamalenŋɔni fɔ n bɛ jurukelenni fɔ n bɛ jenbe fɔ n bɛ dɔgɔya n'a ye n bɛ bugɔ ko fo n ka dabila parce que n danbe tɛ n bɔra fɛn min na ko fɛnba don donc ne ko n ko fɛn bɛɛ dakan de jɔn tɛ kɛ fosi ni dakan tɛ donc depuis fitinin ne dɔnkilida daminɛ o cogo la ka continuer ka na bon Ala kɛ n nana Bamakɔ bon n donna orchestre fɔlɔfɔlɔ min na o kɛra Badema national Bajɛnɛ côté ba Safi n'a b'a fɔ ma théâtre la Bajɛnɛ ale fɔlɔfɔlɔ ne minɛ n tɛgɛ ma ka taa di Badema national la Aruna Bari Ala ka hinɛ la bi tiɲɛ so an bɛ nkalon so o y'a sɔrɔ ale de Badema directeur ye donc dɔnkilida nacogo filɛ ye fo kana kɛ n ye album fɔlɔ bɔ album fɔlɔ bɔli o sababu mɔgɔ min ye n dɛmɛ o la kosɛbɛ o ye Bayini Koyita ye a balolen don bi arrangeur don guitariste don donc Bayini ye n dɛmɛ o la an ye cassette fɔlɔ baara kɛ o cassette fɔlɔ tɔpɔ sababu tɔpɔ fɔlɔ min kɛra o la o kɛra pyramide de souvenir la pyramide de souvenir o dayɛlɛ ni fɔlɔfɔlɔ o inauguration tɔpɔ o kɛra anw de ka tɔpɔ ye donc o don o y'a sɔrɔ projet dɔ bɛ yen bon ko ka dɔnkili da Amaludem na santé mentale ko ka dɔnkili da olu la bon u ye n ye o la bon ko talent bɛ nin na an ka nin sélectionné bon n sélectionné l'o la Dieu merci au concours là moi j'ai été le deuxième n y'o deuxième prix ta bon kɔfɛ tuguni cassette in bɔra bon alhamdulillah cassette a ye dɔ kɛ bon cassette bɔli fana sababu nana ni deuxième album fana bɔli ye tuguni bon deuxième album sanu k'a bɔ u nana ni projet wɛrɛ tuguni sida concours
Quand on était 227 personnes. Mais on m'a dit les 10 premiers. Bon, j'ai tous les 4 encore. Donc, l'album, il y a un sur là. Il y a un baraque franchi. Si j'ai accès digital là, ou vers Normandie. Donc, l'album qui est Nana. L'album ne trouve que Djaïbana. Ta fille fait une grosse mobilité là. Oh, d'accord. Comme hier, il a de la raban. En tout parti Kungurunida, Haglina Jina. Ok, pas de problème. Jaibana kamarungu jaibana sungurungu jaibana taga faifa endo asimbo balite wala yorala woromina le ne do furu woromina le taga faifa kaka na furu worodu minna fani mina le ne do furu fani mina le taga faifa kaka na furu fani no minna taga faifa endo asimbo balite wala yorala asimabo nindo woni simabo atetana yorala asimabo nindo woni simabo atetana yorala. Ah, bravo, son une partie ninja trop. Mais on me sait qu'on continue ou bien. Et c'est n'a pas sera là. Mais problème ta là. Comme émission baba, on met un meninko oui ou te. Voilà, comme il y a do album ko la déjà, il ko album fla. Debi ibolo. On me domine iko bi. Si ça non, on sait album non titré donc en même temps son hakem mon bu kono fene. Il y a pas de problème. Album follow. Oui, il fait un courant makadidi. Oui, sababu nanani sentimental concours. Senekela luko kanya tele kejiye kono kwanya kura luko feme kura makadi sanguni yerani kodunu ya chebalu yo feme kura makadi kodunu ya mosolu yo feme kura makadi senekela lufo senefen kura makadi kajula balufo don fani kura makadi fani kara lalufo modeli kura makadi kalankela lufo kalanso kura makadi kajula balufo negeso kura makadi demisankulu fo wa moto kura makadi furukela lufo wa konyo kura makadi fenjamaye senekela luko kanya tele kediya kono konya kura luko feme kura makadi sangode yereni. Oui, premier album. D'accord. Voilà, il faut que morceau hacker je le bas qu'on a déjà. Morceau sigin et balebo. Oh, 8. Flana yi donc, allez toro. Flana et Simobali. Simobali. Voilà. Donc titre je le bas les faire. Titre Tanufla de balebo. Tanufla de bas. Merci. Voilà. Si ça no Moussa Brigo, mogo ba foku na fati album na. Ere hakli na tayi jume ukmaina. Bon, album na fakacha. Quant à moi, parce que bébé kumani hakli na tadi. Dowi do tudo. Il va se redonner na façon fenola, demain na façon là. Bon, comment obista nous au tableau. Son album Anima War sur là. Ni lancera. Lancement est musique qui sababu do iba. Bon be jiri to do mi tisi ka suma lo do ngelo. Ko bita don étape par étape. Mais en bi mo be pressé ko ju. Na FM ndam na ron kile na ma na façon là. Ron kile na ma fuko na fatola. Or ki bita sora na fa bi na don. Ne fait album ko buchukutila dobe ko biseka album be se ka nafa la soma briskima o mo wi mais drop be aten nafa fo sur ka album la warla mais abna ne relation bonne fait relation ka usani yoron gele soroy Tiendo. parce que relation otiba o be prolonger gata mais yoron gele soro ibo soro bidon na bana be adan yoron gele o mo wi ou ka cassette be bo il t'a sur cassette be dawla sur yoroni kile abitike bo do rebe ou ka cassette abita don ati dawla ba sur ma abita don dawla kunta ka bijenya bo ka dawla kunta ka na bijenya dono do be se ka lame abise ka jawi mais na ma meka dawla sur il t'a sur otigi ta don. Mais une fois qu'il habite à Dondoni, do la main dondo, donc na jaroui. Ou c'est qu'à fin de qui est, il m'a monstro, cassette warla. Ni qu'on album beau n'a pas connu. Adam a dit on me précis. Jien courtora kuju. Bo jien du mana courto chukuchu.
bikari sini tɛ lafilila du 1 tiɲɛ du 2 mɔgɔ b'i fɔ b'u la ka sɔrɔ i ɲɛ ma se kolo ma adamaden jɔn ni patience t'i la ne ma fɔ i ka adamadenya tɛ sabati dɛ parce que bɛɛ n'i da kan don Ala bolo mais patience bɛ mɔgɔ min na Ala yɛrɛ ka teli k'o tigi dɛmɛ parce que a b'a ye courage bɛ nin na bon a ye muɲunen don ko a ka baara kɔnɔ donc don dɔ Ala bɛ se ka sababu dɔ ci i ma donc i ka nin kuma ninnu bɛɛ b'a yira ko nafa bɛ album na ne kɔni ka kuma ne yɛrɛ kɔni kan ta mɔn nafa bala d'accord faamuyali sɔrɔla o kuma la sisan nɔ an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ Musa Birigo ye kalanw kɛ tubabu kalan a mana kɛ a kalan modèle fɛn fɛn ye i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o ko kan kosɛbɛ bon n donna école la mais ne danna 6e na o tɔgɔnin bɛɛ la ten ne danna 6e na oui kɛra piliya parce que Musa tɔgɔ kunkolo ka gɛlɛn an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ Musa tɔgɔ ma fɔ ɲuman t'a la dɛ mais n'a kɔrɔbayara de a bɛ suma tɛ denmisɛnniya la a ma nɔgɔ ko sababu kɛ an bɛɛ sɔrɔla nabila ye Musa min sababu la ale yɛrɛ ka ko kun ma nɔgɔn dɛ ale ka ko ma nɔgɔn d'accord faamuyali sɔrɔla o la voilà Musa an bɛna continuer toujours n'an ka question ye sisan nɔ an bɛ ne ɲininka dɔnkilidala caman bɛ yen nɔ u bɛ dɔnkiliw da mais style tɛ kelen genre tɛ kelen e yɛrɛ bɛ style jumɛn de kɛ exactement bon ne ka style ye an ka Birigo ta ye Birigo dɔnkili wasolon dɔnkili bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na wasolon dɔnkili u bɛ tali ko la mais o tɛ compter style gɛrɛgɛrɛ parce que n'i bɛ baara la il faut être polyvalent mais i ka base yɛrɛ ye n ka base ye wasolon dɔnkili voilà n ka base y'o ye mais sinon à part ça n bɛ dɔnkili da kan caman na bon n bɛ mandeng kɛ n bɛ bamanan musique kɛ mais i ka base o n'o tɛ ɲɔgɔn sira la tiɲɛ don voilà c'est comme ça voilà faamuyali sɔrɔ o la o fɛnɛ ko la voilà Musa an kelen don k'a jateminɛ sisan nɔ genre fɔlɔ in na dɔnkiliw dalaw tun bɛ dɔnkiliw dɔw bɛ conseils di on a tendance à voir maintenant que faniw yɛrɛ t'o dɔnkili genre lamɛn tuguni dɔnkili jarabi dɔnkili ninnu an m'a fɔ a man di dɛ a ka ɲi kosɛbɛ mais dɔnkili genre changera quoi e kojugu yɛrɛ hakilinata ye mun ye o ko kan wa jɔnw nɔ de don fɛnɛ e yɛrɛ bolo bon sisan zar ninnu ka changer sisan diɲɛ yɛrɛ bɛ position min na o de don parce que ni dugumɔgɔw ye suruku kasi la n'i ma suruku kasi kɛ n'i ye ba kasi kɛ suruku bɛ dun n'i ye diɲɛ ye cogo min mɔgɔ caman yɛlɛmana musique kɔnɔna la sisan a diɲɛ ye ko tɛ dɛ parce que tɔw bɛ yɔrɔ min fana bɛ taa ye ne ko i bɛ fara tɔw la hali bagan misiw sisan n'i ye misiw gɛn misi min baara ye kelen na bila ye n'ala ma fara o kan ni wara ko k'a bɛ don musikuluw tu la a bɛ fɔlɔ o la dɛ tiɲɛ don donc ne y'a ko di parce que ni bɛɛ bɛ ka taa bolo min kan n kelen bɛ sa o de ka jugu mais an bɛɛ bɛ sa o tɛ mɔgɔ kelen kun kan ko ye bilen dɛ kow taabolo kɛra o de sinon fɔlɔ dɔnkili a tun bɛ lamɛn wa dɔnkilikɛla wajulikɛla de ye wajulikɛla ne ma fɔ n ko sentimental concours la an y'o kɛ u yɛlɛla an ye ka taa pongé ka taa fɛn na ménage tɔw tun bɛ yɔrɔ min donc ka fɔ an k'u ye parce que n'an y'u ye an yɛrɛ tɛ fili an ka kuma fɔta ma an tɛ fili a baara kɛcogo ma donc sisan an taara ka t'u lajɛ bon ko u bɛ se ka kɛ débat ye pour que mɔgɔ ninnu ka dɛmɛ parce que dɛmɛ tɛ ka k'u ye bilen dɔnkili concours nin kɛ kun tun ye de ye dɛmɛ tɛ ka k'u ye bilen population ɲinalen don ko bon n'a kɛra débat ye dɔw bɛ olu tɛ débat lamɛn olu b'a fɔ ko sɛnɛ ka teli mais ko n'a kɛra dɔnkili ye ko hali n'i bɛ sen kan i bɛ se ka dɔnkili lamɛn bon dɔnkili bɛ da ni kan min fana ye dɔnkili tɛ a kɔrɔ bɛ yen donc kan goma fana tɛ nɔrɔ dɔnkili la ten kɔ sa dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a kan man di mais a kumakan bɛ don mɔgɔw la ou bien a dɔnkili dakan bɛ don mɔgɔw la dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a kan ka di mais a tɛ don mɔgɔw la donc ko n'a kɛra dɔnkili o de ye nafa ka bon kosɛbɛ bon dɔnkilidala fɔlɔ wajulikɛla tun don mais o tɛ sisan ye dɛ hali ni wajulu b'a la sisan a wajulu kuntaga man jan kosɛbɛ wajulu bɛ yen wajulu bɛ yen parce que wajulu bɛna taabolo don donc ne kɔni y'a ko ye d'accord sisan e yɛrɛ bolo solution jumɛn b'e bolo ou bien conseil cogo min na yɛlɛma bɛ se ka don kow la tuguni bon ne bolo pour que yɛlɛma ka don kow la ne ba
a bɛ yɔrɔ min bɛ a ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ ko yɛlɛma man di bilen parce que nin daminɛna a mɛnna dɔɔnin nouvelle technologie ye fɛn caman changer bon ni changement ko fiɲɛ mana yɛlɛma ɲɔ surumuso n'i ma yɛlɛma fiɲɛ bɛ ɲɔngɛɲɛ ta ka k'i ɲɛ la donc a ko bɔ cogo de la yɛlɛma don man da la sinon ni yɛlɛma donna la a ka fisa parce que anw danbe j'aime ma dignité bon an bɛ yɔrɔ min bɔ tubabukan an bɛ se k'a fɔ k'a sudonna f'a tolila o ka dɔgɔ bi dɛ. D'accord, faamuyali sɔrɔla o kuma la an bɛna continuer toujours ni an ka question ye comme i yɛrɛ bɛ dɔnkilida la bi ko la ko tɛ a kɛra a mɛnna est-ce que i bɛ se ka date exacte yɛrɛ fɔ an ye n ka dɔnkilida date normal yɛrɛ ni ne ko n b'a fɔ n bɛ sɔn ka ɲinɛ dɔɔnin parce que i bɛ sɔn ka ɲinɛ dɔɔnin a bɛ ɲɛ a bɛ voilà Musa Birigo e yɛrɛ bolo i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ dɔnkilida la i k'i da don o bɛɛ la san k'o détailler ye cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ a la parce que caman ka kuma ye ko fɛn in ma daminɛ ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn donc micro b'i bolo ok d'accord m'o question jaabi dɔnkilida kɔnɔ ne gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ m'o f'i ɲɛna n ko ne tun bɛ kɔrɔfɔ a la n bɛ nɛni n bɛ bugɔ a la don dɔ kɛra ne yɛrɛ fanicinin 2 olu tun bɛ ni fili ɲɔgɔn kan n ka dɔnkilida ko la dɔ ko n k'a da ko bɛɛ ni da kan dɔ ko n t'a da parce que ne Birigo Fulakali mɔden waliju tun don bon n'a fɔra ko bɔ n'a bɛ dɔnkilida la ni sisan tɛ a kun ma nɔgɔn donc ne y'o gɛlɛya sɔrɔ ka na fo ka na se Bamakɔ ma ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna la n bɛ tugu dɔnkilidala dɔw kɔ n bɛ taa bon dɔw bɛ micro jan dɔw yɛrɛ tɛ micro jan dɔw bɛ jate dɔw t'i jate yɛrɛ mais o bɛɛ ko i bɛ tugu nɔfɛ tagama i bɛ tagama i sen na ne tun bɛ bɔ Dawudabugu ka tagama sen na ka na palais la ka na répétition na n bɛ bɔ yen Bakɔ Daɲɔn Ala ka hinɛ a la a bɛ tiɲɛ sɔn n bɛ nkalon so n bɛ bɔ Dawudabugu n b'a tagama sen na fo Bakɔ ka so Bayala na n bɛ taa hakilinaw ɲini ka taa dɔnnitaw ɲini n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ mais bi n bɛ Ala fo ka barika da bi de sera donc sisan nɔ i ka kuma b'a jira i ye gɛlɛyaw sɔrɔ donc bi dɔnkili ye nafa dɔw lase i ma Dieu merci i bɛ se ka olu dɔw fana fɔ an ye alhamdulilayi dɔnkili nafa lase ne ma parce que ne bɔra yan n y'o fɔ n ko ne taara n ka deuxième album kɛ Faransi dɔnkiliw nafa lase ne ma ne nana la n ye dugukolo sɔrɔ dɔnkili dugukolo lase ne ma n y'a jɔ Dieu merci n b'a kɔnɔ bi ka muso furu a la ka bolifɛn sɔrɔ a la ka denw sɔrɔ a kɔnɔ bon ne tɛ se ka Ala fisiri waleya n'Ala ye min kɛ jɔnni ye kana kafa kana yada kana waso kana jɔ i niyɔrɔ fɛ voilà kana jɔ i niyɔrɔ la i bɛ Ala barika da n'o ye d'accord Musa Birigo faamuyali b'a sɔrɔ la o kuma la ni wagati in na yɛrɛ projet jumɛn yɛrɛ labɛnnen don i bolo bon wagati in na projet bɛ n bolo n ye son dɔ kɛ o projet bɛ n bolo sisan pour que ka se k'o clip kɛ k'o bila circulation na o projet kɔni bɛ n bolo mais bɛɛ b'a dɔn wagati ni kow changera wagati ni surtout Covid-19 nana bon a ye ko caman sumaya dɔɔnin sinon sisan k'an ka sɔrɔ n tilal'o la mais n b'a labɛn na dɔɔnin dɔɔnin na Ala ka diɲɛ ye d'accord an bɛ se ka o son kura in titre dɔn walima o ye surprise ye o bɛ se ka titre fɔ o titre bon an bɛ se ka kɛ surprise ye an bɛ se ka titre fɔ i yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn min bɛ arranger parce que ko dumanw ka di an layɛlibagaw ye dɛ bon o titre ye Belle Vie de Belle Vie voilà o dun ko in tɛna nɔgɔya dɛ o titre an ye t'a Belle Vie partie fitinin da yan nɔ avant Goni il y a pas de problème k'o lase an ka layɛlibagaw ma d'accord surtout tunkarankew bɛ yen an ka foli b'u ye kosɛbɛ ok nin wagati in na o b'an suit parce que nin fana de bɛ Mali ɲɛnafin bolo kosɛbɛ kosɛbɛ d'accord merci n'i bɛ kanu fɛ ko diɲɛ sosigi la i mana wari sɔrɔ i k'i jarabi laya n'i bɛ kanu fɛ diɲɛ sosigi la i mana wari sɔrɔ i k'i jarabi laya fɛti mana se n'i ye wari sɔrɔ ne bɛ sabara sɔngɔ ta ka di seri ma ne ni seri bɛ bɔ fɛti mana se n'i ye wari sɔrɔ ne bɛ jinɛ sa ka di kanu ma ne ni kanu bɛ ta yala fɛti mana se
ni ye wari sɔrɔ ne bɛ bodini sa ka di sanu ma ne ni kanu mɛ bɔ fɛti mana se ni ye wari sɔrɔ ne bɛ vɛsi sa ka di seri ma ne ni seri bɛ ta yala fɛti mana se ni ye wari sɔrɔ ne bɛ ɔrɔbu sa ka di kanu ma ne ni kanu mɛ bɔ ni bi kanu fɛ o diɲɛ sosigi la i mana wari sɔrɔ i k'i jarabi lajɛ ni ye wari sɔrɔ mana wari sɔrɔ ne bɛ telefɔni san ka di seri ma ne ni kanu bɛ ɲɔgɔn wele ni ye wari sɔrɔ mana wari sɔrɔ ne bɛ avion bɛ ta ka di seri ma ne ni seri bɛ diɲɛ yala Belleville. Ay ni sɔn in kumakan bɛɛ de ka jara ni sɔn surtout ni bɛ musolakaw arranger dɛ n'Ala ka diɲɛ ye Ala ka to sɔn in ka kɛ conseil ye cɛlakaw Inchallah ni wari sɔrɔla nin bɛɛ de bɛ kɛ ne wari sɔrɔ ne bɛ kɛ seri ye parce que mɔgɔ min kɛr'i fɛ a y'a yira maki fɛ sanu kama ayi Musa Birigo Ala bɛ nin wari nɔgɔya maki fɛ wari kama ni fɛnɛ ni Ala ye don diya i la a dɔn o tigi ye tiɲɛ don fɛn fɛn n'a ka d'a k'a ye nimisa t'o la mais cɛ min fɛnɛ y'o bɛɛ k'i ye a na ni furu ou bien i n'a bɛ kanu na ni don nana gɛlɛya ma i fɛnɛ k'a dɔn k'a faamuya parce que n y'o fɔ partini fɛnɛ fɔ dɔnkili in kɔnɔ mais n da ma so yɔrɔnin ma fɔlɔ sinon o bɛ dɔnkili in kɔnɔ d'accord bi ka gɛlɛ jarabi ma kana kanu sa n'a satɔkɔrɔ ma kɛ tiɲɛ don bi ka gɛlɛ furu cɛ ma kana furu sa n'a satɔkɔrɔ ma kɛ n y'o fɛnɛ fɔ dɔnkili in kɔnɔ d'accord mɔgɔ min ye nin bɛɛ k'i ye ni don gɛlɛyar'o ma i k'a a kana faamuya kanu sa a kana i n'a cɛ furu sa voilà a b'o cogo de la voilà Musa Birigo franchement dɔnkili in jara wa conseil b'a kɔnɔna na fɛnɛ an ye faamuyali sɔrɔla a ko la an layɛlibagaw yɛrɛ fɛnɛ nisɔndiyara donc an bɛna tɛmɛ nin questionninw ye hali bi sisan Musa Birigo ni artistes dɔw ye collaboration kɛ ɲɔgɔn fɛ yan kosɛbɛ i n'a fɔ jɔn ni jɔn grand sœur Kanja Kuyate n'ale collaboré la parce que Kanja ba ye Birigo ka ye Kanja Bantini o ye ne ba terimuso de ye ne ba ko collaboré la n m'a fɔ n tun bɛ badema la bon à ce moment y'a sɔrɔ ma Kuyate kɔrɔba ninnu bɛɛ tun bɛ yen i y'a faamuya Sule Kante hali ne ka premier album Sule ye n dɛmɛ a kɛra la kosɛbɛ a ye n dɛmɛ a kɛra la kosɛbɛ ni Sule y'o baaraw kɛ bon orchestre Taras n ye wagati kɛ orchestre Taras la fɛnɛ donc olu bɛ collaboré la bon n taara Faransi Bayila Sumano n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn bi a ye n dɛmɛ n ka album min baara la Faransi Dieu merci bon n da tɛ se ka s'a bɛɛ ma a ka ca n'i ko k'i bɛ nin bɛ tɔgɔ fɔ jugu bɛ ca tiɲɛ don merci voilà merci beaucoup Musa ye artiste ye Musa Birigo a b'a seko kɛ kosɛbɛ sisan nɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna la ni an ka dɔnkilidalaw bila m'a fɔ tɔw man di yɛrɛ bɛɛ ka di yɛrɛ mais jɔn yɛrɛ fɛnɛ dɔnkilidacogo bɛ Musa ci kosɛbɛ jɔn ta ka d'a ye nin bɛɛ ta ye tɔw ta ka di yɛrɛ parce que malien kuma don an ka kuma ninnu expliquer ka ɲɛ an m'a fɔ tɔw man di yɛrɛ mais bolofa bɛ mɔgɔ min ta kan i bɛ se k'o tigi tɔgɔ fɔ an ɲɛ bon o yɔrɔnin min filɛ ye malien dɔnkilidala bɛɛ ka di ne ye a bɛɛ ka di ne ye an b'a dɔn a bɛɛ ka di o fɛn fɛn ni sɛbɛ bɛ dɔnkilida ma n'i b'a ɲini ka dɔn parce que adamaden i bɛ baara min fana nafa f'i ka ɲini ka dɔn de et puis baara in amour ka k'i la ni baara amour kɛr'i la i bɛ nafa sɔrɔ a la parce que i tɛ sigi i tɛ ɲina bon o yɔrɔ la malien dɔnkilidala maa mana sɛbɛ b'a yɛrɛ ma dɔnkilida kɔnɔna la a bɛɛ ka taabolo ka di ne ye mais jɔn ka dɔnkili bɛ Musa Birigo inspiré bon an bɛ se k'o yɔrɔnin an bɛ se ka couverture da yɔrɔnin kan dɔn komi plateau la kuma don diɲɛ bɛ tulo b'a la diɲɛ bɛ ɲɛ b'a la d'accord adamaden ɲi bɛ mɔgɔ la jugu bɛ mɔgɔ la tiɲɛ don voilà n'i ko k'i bɛ farikolo yɔrɔ bɛ fɔ tɔgɔ fɔ mɔgɔ i b'i yɛrɛ nɛni tiɲɛ don voilà comme Musa ma sɔn k'o question nin jaabi an bɛ continuer toujours voilà et Musa komi dɔnkilidala ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ b'a kalama toujours réseau sanfɛ ni yɛlɛnna i b'a mɛn ni karisa bɛ ɲɔgɔn na a ko ninnu cɛ man ɲi kosɛbɛ e yɛrɛ bolo conseil jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo k'a lase an ka artistes ma cogo min na nin ko ninnu bɛ se ka dabila u ni ɲɔgɔn cɛ merci ne ye ɲininka o la ne baw diyara n ye kojugu vraiment conseil ni
a bɛ ne kɔnɔ mɛ sababu kow ye fɛn fɛn na ala y'a fɔli sababu na o bi kɛ artisiya tɛ mɔgɔ tiɲɛ alimamideya tɛ mɔgɔ dilan mɔgɔ de b'i yɛrɛ dilan mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ n'i yɛrɛ bila minɛ min kɔnɔ maaw b'i ta n'o ye dɔnkilidalaw k'a yɛlɛ artisiw k'a yɛlɛ réseaux sociaux kan ka ɲɔgɔn dessin ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn critiquer a dɔw yɛrɛ tɛ yɛlɛ caman bɛ fɛn nɛnikɛlaw de sara o bɛ ɲɔgɔn buruja c'est pas joli bon vraiment ne bɛ ladilikan min d'u ma u ka dabila anw ye ladilikan hali ni anw ye mɔgɔ ladilaw de ye anw de kan ka mɔgɔw ladi o ko sugu ninnu na n'an ye mɔgɔw ye fɛn na fɛn min man ɲi anw de kan ka fɔ a ye nin dabila nin man ɲi parce que jama bɛɛ de ta y'anw ye bɛɛ de sago bɛ anw na bon ni anw kɛra o kɛbaga ye wa cɛ man ɲi adamaden n y'o de fɔ n ko fosi tɛ mɔgɔ tiɲɛ i yɛrɛ de b'i yɛrɛ tiɲɛ i dilannen i yɛrɛ i tiɲɛnen i yɛrɛ conséquences kɔni tɛ kelen ye dɛ a conséquences tɛ kelen diɲɛlatigɛ ko o ko conséquence b'a la i ɲɛna conséquence b'o la i tiɲɛna conséquence b'a la mais dɔ bɛ mɔgɔ nafa ka tɛmɛ dɔ kan dɛ adamaden n'i y'a dɔn k'a fɔ ne bɛ nin baara nin kɛ baara kana i dɔn i yɛrɛ lagosi kow la garisɛgɛ kolon de bɛ baara kolon ten bon artisiya baara kolon yɛrɛ tɛ mais sisan anw de bɛ k'a kɛ fɛn dɔ ye min man ɲi a kɔnɔ donc o ye fɛn min cɛ man ɲi n'o kɔni sera ka sabali mɔgɔ sara ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn critiquer même dɔw ka musique la u bɛ ɲɔgɔn critiquer sɔnw na bon ne fɛn nafa t'o la adamaden sabali dɔrɔn hali ni dɔ y'a sen jɔ i sen kan i sen sama i ka bɔ a kɔrɔ n'i bɛ sera fɔ tu m'excuses yafa n ma mɔgɔninfin sabalilen walahi ni sabali la i bɛ don dɔ ye ni sabali la k'i da i komi dugukolo ala ye mun kɛ dugukolo ye a b'a k'i ye d'accord Musa Birigo kuma ɲɛna wa faamuyali sɔrɔla kuma la komi émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma fɛn jumɛn ka di Musa Birigo ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ diɲɛlatigɛ la i ye diɲɛ nafolo ta ka respect ta ka wari ta bangebaw fɛn bɛɛ nin kɔnɔna la jumɛn yɛrɛ de ka di ye ni nin bɛɛ ye ne bɛ fɛn min fɛ diɲɛlatigɛ la an bɛ yɔrɔ min bi ni kɛnɛya ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma yarabi ma ala k'o kɛ parce que adamaden ni ne ka kɛnɛ fɛn bɛɛ b'i bolo fɛn bɛɛ ma ɲini ka kɛnɛbagatɔ de la dɔw bɛ miliyari b'u bolo bi mais n'i y'u ka miliyari falen kɛnɛya la bi a ka d'u ye ni kɛnɛya in ka di ne ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan bon fɛnɛ man di ye bon fɛn min man ne ye diɲɛlatigɛ la fiyewu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn n'a man di ne ye jogojugu ne tɛ jogojugu y'a fɛ i t'o fan si fɛ ne t'o fɛ a bɛ se ka kɛ sonyani b'o la fɛn bɛɛ bɛ jogojugu fɛn man ɲi e b'o de kɔnɔna jogojugu ne t'a fɛ n'a fɔra ko karisa jugu man ɲi hali kɔ olu bɛ dɔ sɔrɔ a la i b'olu bɛ mako sa d'accord faamuyali sɔrɔla i fa tun bɛ tan i bonya i ba tun bɛ tan ou bien i mɔkɛ tun bɛ tan aw ka kɛ ɲuman ye o de ka fisa mɔgɔ jugu o laisser passer i bɔnnaw bolo ni jugu ka ɲi dɔ bɛ se ka bɔnna dɔ bɛ se ka mako bɛ se ka se dɔ ma n'a ko sisan Birigo Musa den ne n'a sɔrɔ ni jugu ka ɲi o tigi bɛ fɔ e y'an den e mako tɛ se ka san ɲɛna mais n'a sɔrɔ ni jugu man ɲi o tigi bɛ fɔ Musa den ne awɔ a bɛ da yen tiɲɛ don donc adamaden i bɛ diɲɛ fɛn fɛn jugu o bɛɛ y'i yɛrɛ ka famille image merci i jugu ɲa fɛn gɛlɛya b'an kan bi ni jugu y'a bɔ a la to bi dɛ d'accord n'an y'an jugu ɲa sisan ala bɛ fataw k'an ye Musa merci beaucoup kuma ɲɛna komi émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase i ka faniw an layɛlibagaw donc micro b'i bolo ok basi tɛ o diyara n ye n ka fani bɛɛ lajɛlen fo mais sani n k'olu fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ aw yɛrɛ fo dɛ an yɛrɛ fana b'i fo kojugu n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn merci beaucoup ka daminɛ promoteur ka se fo planton ka se fo gardien fɛn fɛn bɛ an bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn parce que sababu fo arijɛnɛ aw de ye anw labɔbaga ye kɛnɛ la minnu tɛ san sɔrɔ ni jurukisɛ tɛ dɛ adamaden ni ɲinɛna sababu kɔ k'i poron kunnadiya kan walahi ni kunnadiya tilal'i la don o don
a bɛ k'i bolo baara ye sababu gɛrɛ tɛna donc an b'aw fo ka waleɲuman dɔw la n bɛ n faw fo ka n baw fo ka n bɔkolow fo maa ma ne ka di ye o ne man di ne bɛ adamaden bɛɛ fo. D'accord, faamuyali sɔrɔla la. Ok. Wa foli diyara bɛɛ lajɛlen. Merci beaucoup. Inchallah. Ok. Ayiwa an filɛlibagaw an ni Birigo Musa de tun bɛ ɲɔgɔn bolo an bɔra masala la an ye kuma caman fɔ an ye baro dumaniw kɛ n'a hakili la nin kumakan ninnu aw ni nin an bɛɛ y'an ka tata sɔrɔ a la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ.